ɲɔgɔn kuma Malikunafoni kanubagaw an fa n'an baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa o sɔgɔlen dɔ ka téléso mandi la n'o ye Malikunafoni.tv émission Yèlè Wati humoristes surprise dɔ de b'an bolo yan aw b'o dɔn o tɔgɔ ko tonton Wöllö Tanti Founè. Ayi ka na fɔ ma tanti i bɛ hakɛ to kana an kɔrɔ ni da ye ne fana tɛ tonton ye o ay bien kene mo cɛ bɛ harmonie na dɛ olu ye daga baraw ye voilà tonton Wöllö kan mɛ mi da Malikunafoni kanubagaw bɛ k'i lajɛ i yɛrɛ kanubagaw bɛ k'i lajɛ voilà k'i yɛrɛ ɲɛfu ye dɔɔni i b'i tɔgɔ n'i jamu i k'o fɔ an ɲɛna. OK. Moi c'est Mamadou Sissoko à l'état civil. Je suis artiste, comédien, humoriste, bon, je suis danseur, je suis musicien aussi. Donc, en un mot, moi, je suis un artiste tout terrain. Voilà. Donc, il y a wasa unaria. Non, wasote. Et que les nyawara ou manya fianta to dugula. Ou y avait fait un mali métier bereta. Et voilà, mali beka ta chokom nani. Ah. C'est-à-dire, nama munuma ka tagama ka tla ka pan ka ko fin. Ah, nyatala. Ah ouais. Tonton Wöllö. Voilà. Et Sissoko. Amba. Ou bien Sissoko de do. Imana fin fait fort. Ah, Sissoko. Ayo. Ah, voilà. On me fait i comédien tɔgɔ de fɔ mɔgɔw ye. Bon, ne artiste tɔgɔ ina fɔ bɛɛ b'a dɔn. Ça c'est hyper Wöllö. Hyper Wöllö. Ouais, donc Wöllö gang. Ouf. Oser c'est la preuve. Tiens. Ouais. Cɛ bɛ ka ne ja tigɛ dɛ. Non, i ja kana tigɛ. Kana to ka n digi ka bɔ plateau. Se ka wele kana k'i bɛ siran ɲɛ. E ne wele. Donc ni ne ye wele o kɛ ka nin ɲɛmɔgɔ ka ne ɲɛna ka ne ja bugɔ. Ne bɛ ɲɛmɔgɔ. Puis dɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ, il faut que an k'olu fɔ ɲɔgɔn ye. Ne ka juru bɛ la hakili. Cɛ Wöllö kana na malo plateau sanfɛ ta. Diɲɛ bɛ ne. Non, wala n ka juru b'a la. E yɛrɛ ka dɔ wɛrɛ tɛ na 200 kɔ. Kɛmɛ fila de. Et puis 200 in sɔrɔla cogo min n bɛna fɔ jama ye quoi. Ne de taara n ka tournée dɔ la yɔrɔ ni artiste taara tournée la ni tournée fisayara u natɔ marchandise ni fɛnw ta. Wa ne ye marchandise dɔw ta n natɔ ni marchandise ye parfum b'o la sabaraw b'o la tulu b'o la bon Founè ala minɛ ka fɛngɛ de juru ta ne bolo teinture de juru ta ne bolo bon fo bi Founè tɛ ne wele wari ma sara foyi ala fana kɛ Founè filɛ ka ne wele a ka plateau kan ko suba min ala man fɔ sigiɲɔgɔnya la dɛ. Non mais Founè n ka wari b'i la. ala man fɔ sigiɲɔgɔn ka di. E bɛ se ka teinture ta cogo di ka tunu. Mais ne ma 200 sara. Mais a tɔ 200 dun. An ka tɔ 200 de. Mais o tɛ sara wa. Founè sabali sa. A ka ɲi sa n'an taara wodi na m'a d'i ma. Non o ma ɲi o to yen dɛ o ma ɲi o to yen. Voilà Wöllö Malikunafoni.tv mɔgɔw y'i wele bi an bɛna ɲininkali damadamani tɛngu i la pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ i ka baaraw taga bolo la. Tonton Wöllö. Hyper Wöllö. Yes. Voilà. An bɛ fɛ ka dɔn yalima i donna nin baara in na nin y'a san joli ye en même temps i donni kun jumɛn y'a to i ye baara in kanu. Ne ɲininkali nin diyara n ye kosɛbɛ. Ne bɛ baara in na mɛnna. Wow. Depuis n ka dɔgɔ. Ne hakili b'a la ne ka première sketch publicitaire dɔ a kɛra en 2006. O y'a sɔrɔ ne ye bagi sɔrɔ. O bɛ sɔrɔ e ni Sunjata ye fila ye. E ni dugukolo de ye fila ye sa kɛ. M'o f'i ɲɛna dɛ. 2006 y'a sɔrɔ e yɛrɛ kɔni. 2006 y'a sɔrɔ ne ye bagi sɔrɔ. Bon ne ka kɛra 2006. Donc je me rappelle très bien c'était le lavage des mains au savon. Donc sketch de sensibilisation dɔ kun. Après ça n ye dɔ wɛrɛw fana kɛ a tun bɛ bɔ wari caman de la. Ça c'est le glaucome ɲɛdimi. Donc ne donna baara in kɔnɔ olu canal kɔnɔna na ani n ye biennale ni communale ni fɛnw caman kɛ fo kana se bi ma. Wow. Ouais. Donc Ari ye choisi depuis et fitini. I yɛrɛ b'a bɛɛ kalama i n'a fɔ i yɛrɛ b'a an ye inaw kɛ ɲɔgɔn fɛ bon conservatoire alhamdoulilah n tilal'o fana na. Ouais. Donc nin ko in dakan baaraw don. Dakan baaraw don. Dakan satin. Ah ouais hyper Wöllö. Voilà Wöllö. An bɛ fɛ ka dɔn fana kun jumɛn y'a to i donna nin baara in na. Baara in ne ye baara in I bɛ baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ a kanu. N'i ma baara kanu i tɛ nafa sɔrɔ a la. Baara in kanu de bɛ ne na.
wari sɔrɔla la wari ma sɔrɔ la kanu bɛ na wari ko ye kɔfɛ ko ye. Ce métier là j'ai choisi ça, c'est-à-dire je me nourris avec ça, je nourris ma famille avec ça, c'est ça mon métier. Ouais. L'art voilà. L'art c'est ma vie quoi. Ali yɛrɛ de ka di ne ye hali ni yɛrɛ ɲɛ bɛ hali ni mɔgɔ min ye dɔrɔn art o de bi art dɔrɔn quoi art dɔrɔn voilà voilà merci aw kana ɲinɛ halisa aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi la n'o ye Malikunafoni.tv émission Yèlè Wati Wöllö halisa an ma tila la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ n'i ɲininka tuguni yalima depuis donna nin baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ n'i bɛ se k'i da don o la dɔɔni k'o fɔ an ye ani i ye nafa min sɔrɔ a kɔnɔ ani ni mɔgɔ min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara in kɔnɔna na. Founè baara in yɛrɛ tɔgɔ de fɔlɔ ko gɛlɛya. O ye tiɲɛ ye. Au Mali quand on dit que tu es un artiste o yɛrɛ y'a dama gɛlɛya ye fɔlɔ. Donc an b'a fɔ maliyɛnw ye. Awɔ. U ka artistes soutenir u k'u dɛmɛ. Dɛmɛ ka ca o dɛmɛ bɛɛ tɛ wari di ye. Awɔ. Soutien moral bɛ yen. Bon a financement fana bɛ yen nɔ donc i ka c'est-à-dire an y'a jateminɛ sous région bɛɛ la sous région artistes bɛɛ lajɛlen c'est-à-dire hali n'u tɛ l'aise la quoi ils se sentent à l'aise chez eux quoi u bɛ ɲɔgɔn bolo u ka kow bɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bonyalen don bon an yɛrɛ an b'a jateminɛ n'an taara kɔfɛ an b'a dɔn k'an ye artiste an b'an yɛrɛ valeur wallahi billahi n bɛ ka sɛbɛn de f'i billahi mais yan nɔ hali n'u b'a dɔn e de ye karisa ye a tɛ f'u ɲɛna o. I tɛmɛnen kɔfɛ de dɛ n t'u ka cɛnin de yan c'est comme ça bon malien ka il est temps que malien ka changer quoi o yɛrɛ baara in gɛlɛya dɔ ye fɔlɔ bon baara in mɔgɔw b'a kɛ mɔgɔlankolon baara ye mɔgɔlankolon baara tɛ mɔgɔlankolon yɛrɛ tɛ se ka kɛ artiste ye ni min m'a faamuya o de b'a kɛ mɔgɔlankolon baara ye wa ni min b'a fɛ a ka baara kɛ ni mɔgɔlankolonya kanali ye o tigi de m'a faamuya sinon artiste ya mɔgɔlankolonya tɛ mɔgɔlankolon tɛ se ka kɛ artiste ye. Si tu n'as même pas la tête sur les... C'est-à-dire, je ne sais pas comment je vais expliquer. Ni pour le tirer, c'est artiste quoi. L'art demande beaucoup de réflexion. Ouais. Donc, c'est un vrai artiste. O de y'a gɛlɛya ye. Bon, donc... A tɛ se ka fɔ ka ban quoi. Donc, an bɛ dɔɔni de fɔ gɛlɛya in na quoi. Bon, e ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ depuis i donna baara in kɔnɔ? Bon, baara in nafa, ne bɛ se k'a fɔ n ye nafa min sɔrɔ a kɔnɔ. Alhamdulilayi, a ye n ka ko caman nɔgɔya. N bɛ taa yɔrɔ caman na bon c'est-à-dire ni hali ni gɛlɛya b'i ka ko la nin ye karisa ye o yɔrɔnin na i ka ko bɛ nɔgɔya i b'a kɛ kuloniyɛlɛ ye tu passes o ye baara in avantage dɔw ye ani dɔw bɛ yen nɔ u b'a essayer k'i ladiya cogo dɔw la hali ni si c'est pas grande chose ça mais olu bɛɛ ye baara in nafa dɔ ye quoi voilà. O ye tiɲɛ ye voilà merci Wöllö. Merci bien. Wöllö an bɛ fɛ k'a dɔn fana. I ni jɔnw de jɔn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin moment in na. Bon ne furadama moi j'ai évolué avec Yèlè Wati. Ouais. N tun bɛ baara in domaine kɔnɔna na dɛ mais n ka groupe ka c'est-à-dire ka jouer humour la groupe humoristique o kɛra Yèlè Wati ye. Ouais. Voilà. OK. Tonton Wöllö. An bɛ n'i bila i ka jama layɛlɛ dɔɔni dɛ. I bɛ se k'o kan ye. N'o de ka di jama la. Voilà, amna Wöllö lamɛn sisan a bɛna na o layɛlɛ fo dɔ ka ɲin tɔmɔ duguma. Cameraman n'a ko kuma e bɛ yɛlɛ de la. Fɛn daminɛbali ne ɲin buruna duguma cɛ o ma nɔgɔn dɛ. Voilà Wöllö an b'i bolo. Parce que e yɛrɛ kɔni b'a dɔn bɛɛ b'a kalama Mali bɛɛ b'a dɔn fana ne ni naloma bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N b'o kalama. Klaba. Awɔ. Il est très bête. B'a wele de a bɛ kɛnɛ ma. I delila. To an ka émission in kɛ hɛrɛ la. C'est-à-dire n'ale wele il est bête quoi a bɛ na faamuya a bɛ yan bɛɛ kari-kari. Awɔ. Ne ma Klaba ka kow faamuya. Anw ni Klaba tun taara voyage dɔ la Abidjan. Ja hadamaden Ala t'i minɛ f'i ka kuma. Cɛ an bɛ voyage sira kan an bɛ bɔlen Abidjan an bɛ mobili kɔnɔ k'an yɛrɛ ka personnel ye. N b'a fɔ Klaba ka personnel kɛ parce que Ala ma mobili nɔgɔya ne ye fɔlɔ. An b'an ka moto de kan an b'an ka cashier dɔ ka dugu cɛ fara. On s'en fout hein. Cɛ an bɛ mobili kɔnɔ ka na. Klaba de di ko cɛ ne ko jɔn de delila ka bo kɛ tu la aw cɛ la. N ko Klaba cɛ nin fana ye kuma sugu ye tuguni sa. Ayisa jɔn de delila ka taa tu la. N ko bon anw si ma taa tu la i bɔ an da la.
Chambo la amana sadi club amana fen sera la na ye namasai abasa na ye chefan abasa na ye sogwe abasa amana dien fen sera la abo san ko dun quoi ne ko ma club sabali ame voyage sera de ka sabali ko non voyage sera do me cha amanga moulle ko no cha ambo la alam c'est-à-dire ama se Mali frontière ma me Côte d'Ivoire territoire ka don non club kono akono kulukulu damne quoi cha sura mobile vidri yele le no ame fama ma kasa galeni ndo duna mobile kono an vitri jigi ayera wa sura ayela ba ko mune kara an foi ame kata chamanya ansera nyefe oro kono mole fendo alete négocier chamanya ansera nyefe anga chauffeur ga do ko diku alete me valana kala ko diku igari c'est diku flega mobile droite mobile droite ani klabaka valantan ka bidon jago bidon kelenta ka jigi direct tout là Malé artiste be faire no ka da blade ka to gi to sebe ka mobile ka c'est pas bon cha anga mobile a sebe no ko klaba ag donc mobile jolé fanu de fana o dugu la mo de mobile jolé a sebe no ka klaba klaba be ay na cha flega nyogon wole dugu be de flega nyogon wole kana jama ke ka mobile la purité klaba be mi abem wolo klaba be mi non wa sabali sa klaba be ayora te se ka fo mais ne ba jama la sabali jama era somna ka fo ko feno be klaba tika na unyete klaba la mais ne ba ko sabali ko klaba be amanya keleme jama la dro ko akaya ngata tula abisoro tula ngata telu ni vitesse de flega jigi tula klaba sile no tout kono amanga aklobe manga na dida angata klaba be tula ngata telu ni vitesse sera klaba ma romna klaba klobe manga na ko ça c'est quoi c'est quoi o asoro mi me jama nyama klaba abi tula ngata telu flega vitesse kani c'est quoi ni ba je suis dans le boguero c'est quoi non même ka histoire le fide wala akera sebe che ko no club ame photo tadi fe ame feka photo de tadi quoi ame feka ko no ni bache photo tsikata club aka kulushita pa adaka atraka mobilito no Founè même fiena wan vo club a chokoro ba dore ma ni bora be kene mare abe kene mare ka wele voilà merci tonton Wöllö merci bon pour en parenthèse comme samedi, allez claver ka fengebe palais là, je sais pas si tu es au courant. Voilà inta halama. Voilà samedi do. Na lama bashi wereke. Oh, palais de la culture là. Le 13 février. Le 13 février. Klabaka Kolonifli avec moi. Donc je sais pas. Il sait que les tickets sont déjà disponibles. Ouais. Ce samedi tout près, à partir de 20h au palais de la culture. Voilà. Ça c'est entre parenthèses. Bon, ni oye quoi. Wole blale no. Ali te hinena ka kelenia. Non, obedima. Ou be ka 1000 francs mena ibe feka. Ali inte kele. Non, 1000 francs ne jena 1000 francs parce que ne voilà 1000 francs etna sara quoi. Dengol bibo. Ah bon. Ay miti déranger dans ça anta ko. Founè, faut te déranger. Faut te déranger. Voilà. Amoki etaye. Ah ouais, ni Founè era groupe netaye. Malikunafoni era kama. Awo. Amende awma. Wow, awma ni ça. Malikunafoni moro. Onyete na ko klabara spectacle à concert B samedi le 13 février au palais de la culture. Saint-Valentin, ame bon 13 là donc 14 Saint-Valentin. Ayo ateta ko lobi assurer le 13 au samedi de. Ah problème là. Ça c'est entre parenthèses. Voilà, voilà. Donc ça mini ninga. Yalma projet du men la benemi bolo dans le futur. Oh bon, projet chaman be de franchement, sans mentir, projet au pays. Chere ganera c'est est-ce que n'était tan sabalay? Non, ne t'arrache ça fait. Et voilà, moi je suis quelqu'un, je m'en fous quoi. Ah bon. Le modèle touré, je m'en fous. Je m'en fous. Morote. En tout cas, pour que on a annué dans notre raquette drôle, tu n'en t'arrache ça fait. OK. Il t'a fait yangoyai. Parce que nega teinture nega kigarasha là. On est garasha là tout de bonena. Voilà, on a terminé ko oui. Projet du bibolo dans le futur. Bon, dans le futur projet mon genre projet événementiel. Il en faut qu'à faire entreprise là-bas. Ah ouais. Genre podium scène sur qu'à louer, siège ou B. C'est-à-dire événement mon c'est
matériel fin sonorisation tout et tout on va un projet là waouh festival uniforme organisé le projet ou là non initiative ñene man bi voilà le projet là donc on fait encore fait film benno film croix do rek nga bo atimena la sonam ça serait diffusé sur leur team un film titré Doni Dongoma voilà Doni Dongoma donc ñi rebe un fleuve qui fier ou là ko so la ñi dili bay lui film yani film wéro projet wéro benno ñi rek a série oye DG iten wele Founè kepeu DG koni ka série koni ibi kepeu et puis baro ñe DG muya 10 pouces ni ouf au DG 10 pouces là DG voilà, ouais directeur général 10 pouces là donc on fana be donc kacha ko kacha quoi OK financement ko rete sama sur en clalo lula OK hyper wolo et Malikunafoni mo ko ni émission yi yalma ye familial du men sora là bon émission yi ne familial mo sora émission yi na akai no kosu abato artiste munu malako don abu deme munu lako dona abolu ka promo fana ke katame donc c'est une bonne initiative donc amba do de kala ka Malikunafoni bolo me ko barala amina rabbi ala kana bashi fo ami ala kana ojugunta yame ala kana jugu sawla amina rabbi et puis me fengele fo malien wi krengren ala Mali artiste Mali artiste les artistes maliens ayake ala kama anga ñogomne ni koko perena basa be donde abedon na ma ñogomne les comédiens les chanteurs les rappeurs tout le monde c'est-à-dire homme de médias fara anga ñogomne quoi anga ñogomne do kera ni ko do kera ni jele ne be pifo sanga la janga nganya imagine toi artiste ba be malla billahi artiste ba be malla mais chini cité ñogon kan fa c'est pas bon amay mo ka di problème dene mo ci tere ibse ka ne nyenwa ibse ka njugoya rasirata ne mo fo itala ne ni kadi na ija fone ko na ija mfaka me ne ni kadi problème dene mo ci tere mo ci ka fo ko arkonana vraiment karsa flene ni mena na che o te ne ni bekadi wa bega numéro benku wow mais bewole ibse ki bang numéro ta ngapel ta di sinon problème dene mo ci tere voilà ouais merci tonton Wöllö merci bien au kanani na Malikunafoni.tv émission Yèlè Wati chaque lundi à partir de 18h restez toujours connectés sur YouTube tonton Wöllö iga mogo ko be fe go igu la yele flana ngere o te tige flana o te tige ta anta ko to ninti ay ntoi ta amfe nimbla tige o ya no bu fe ka yele de ka fuka o dansa go no be fe ka yele au kana nyinare ko samedi 13 février au palais de la culture Klabara colonie Fili na fora mo mingo ko dumamba fari gore mada do be yele fuka nyinto maduguma posi be mun muso manu mun be posi buda kono ale muso koroba o no lu bu fe ka yele u ka alaje u ka botini nota kan kabaguru chamanga ko ni yele ko kera ko to ko kuchu non te ko posi be bine on globala hyper Wöllö ere bi ka nya fo ye fa et puis muso koroba do tarane soro atelier la do la ako c'est-à-dire ale ma fene fama kashine ko ina ko coronavirus e nyaamini ke ko ni tolu kle la ko ide ko arama de hele ka ke fo karafe ka ki nuna ko o era ti problème ko me karafe nun kasa mun sorba karafe kasa tugudi ako kashine mi don mo nuna ka do kasa no mo sorba est-ce que e a fam ako ndenge ne ko ni tay ne ma fam ya de kasa do bala wana kelinte ko yanga dugono mo ko bede ko kasa bolu c'est bella no mo sorba kashine kasa tala ni femme di amade abode la sekini ibita soro aka duwono mo ma daboro sede debi no fo mo soro ko ka kai kale afana o ko fe nena enyo nena enyo ne mo soro ba ngabe jogori wallahi nya famu ya ja kasate karafela karafe digi era kuno voilà hyper Wöllö merci beaucoup merci vraiment Malikunafoni mo ko bi foko ki wale nyumando ki na ku yi wele ina no ka wele lame aywa ne ternu nya do bora kan laje al no wele chien keme mba répond chien keme nous wele chien keme c'est pas la première fois ngana ouais ya fonyi c'est la famille donc al no wele 1000 fois je vais répondre 1000 fois merci Wöllö Malikunafoni au Kambe restez toujours connectés sur YouTube nga foli benga nga petini iga petini du mere dengeni junior wow avec sa maman depuis Abidjan clin d'œil à eux
petini ka di n ye trop Allah n yɛrɛ den don mais Allah ka kanu to non n yɛrɛ wulu den mais mɔgɔ den bɛ diya i ye tan non a ka di n ye trop a n'a ba Junior je vous aime. Voilà, bye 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 bye, c'est la fin de l'émission. Nga juru nga wari Wöllö mais kɛmɛ fila i fana sara ne ma fi ngona mbora ngomi ka kɛmɛ fila sara. OK problème t'a la